alias espace balbi. Anana how they come or how come songo duma chama telefonico and voiture chama boutique vive electronique boutique verita vive mobile verita vive senunga vive wasenu jeunesse vive espace balbi. Kotija bella, kotija dingeni bella. Wakera, ede yake waira. iPhone song oduma, Samsung song oduma, Huawei song oduma, Tecno song oduma, Redmi be achama. Poli ni tanoni wale ni mando kota kunyesi au bela jelema au muni sokoleno anani wakati na bebe meja adabola manjugure fa adabola kukura bituguni asigina kana anga jemu kam mandi kene kani au ani an kungu alhamdulillah masara mani amba ko ka wale ni mando kan la jaba ko bela jele ko o mana ke jien fa on fa fe ante segante ni au poli ni au wale ni mandona toujours ama ko nyene ay au abonné ay abonné ama ko be awla aw abonné ko man man sama ni mamulo ka di awma meni awma na ama di awma tugodi ay wa bi am tegna na ngakene kono ani fune ken sitin do nyongolo dum tan sitin no abi do nda kono abi ka damne sabula ya damne ama me ko sebe inshallah bitat na ke basi ni anami defe ça va comme tugodi ati jogola ko riba sitila ba soite ni togoni jamu ko ile jaba ko bon ne togoni jamu Issouf Traoré polikanji memi bulu ka nyesi la jaba ko mani wakati bon wo bela jele fu fa ga len wakati na on to sarasoro okay merci poli jarani ko jugu ina na ngawele jabi o kana jarani ala kan ni sara ne ko idona do me dala ni sanja amena donia bon amena don abi sanje ni ngombo sanfla mais sanje be bulu bon 102 do mo pour le moment 102 ima clip ke fola point clip sawa nanna rekera no mabla folo o be son no clip dia bon son fla de clip wala son damne fla clip wala bon kelengera clip direct dan fenem na clip direct e ma mabla folo okay oh mais si ça no e ga clip no na mo go de bi financer wa ou bien yere de bi financer bon mo go de ga financer Jarare la parce que al manager cameraman ne alera de banga clip bege ouais c'est bien donc mais ale ko fe mo rebe mini deme clip kono na tona bon mo be sim ka électronique be et sol breji fene be c'est bien koni te ala ka ani usara amia mais egele nga don ila namne ifo ko wa kalama bon wa kalama uma basi do ala adam mo basi fo do ala o wara da jaaytoro ma gele ko do ala ma gele do ala nani ye sombo to katana iso bon metana iso ti fena wiyere wala me wa télécharger ok c'est bien o koro de ni do ni de kuma nyana mo ko ga do ni la ni maka willa me no kuma do be ni lu ko do ni la ni maka ala me amano ko ne mais il paraît que islam ne ni flan ne ito kele ni ale we no alti do ni da non muna bon desanme ne ga tale ga chare desanme on le ka dale ya voilà Allah donc ena le ka choix tikele ngwa voilà bon choix tikele don donc ni min ka de wa soro mandale voilà ok mais abi kele ya non ante bere abi kele ante be mais on la join kele bon ale de ka kele ga cha sinon ne ga ko mo chanti ale de ka bon voilà ok c'est bien o jarani ko di ko ko badu Basho tala abe no basala bon ameram nabi aletana ala kadali no ya yara amina mais la mère bon aka ko to ko di abi boli ga fenu ke kaya voilà bon aman débrouiller c'est bien aucun ala ka nyeme ala amina la dom ok mais ni eta studio la ika so ni studio manja bon on so ni studio manja meta studio mi era la pour le moment au derby refait derby plein nyamana oje furero la urucher glaro yele mani no san fela na san ok
Mais moins de déplacement dun. Moyen de déplacement bon. O kɔni o bɛ n yɛrɛ bolo. Mais a ka nɔgɔ i fan fɛ ou bien. Bon, a ma nɔgɔn dɔɔni mais an m'an débrouiller parce que temps tɛ sɔrɔ kuma dɔw la bon wagati bɛ gɛlɛya fɛnɛ kuma dɔw la. Ok, c'est bien. O tiɲɛ wagati dɔw ka nɔgɔn i n'a fɔ wagati dɔ fana ka gɛlɛn cogoya min na. Wagati bɛɛ man kan mɔgɔninfin ma. Mais genre i b'a fɔ i ko k'i ka sɔn 5 in na yɔrɔ mɔgɔ fasa b'a la. Bon, mɔgɔ fasa t'a la. Mɔgɔ fasa t'a la. Ayi. Ok. Mais boss t'i bolo wa? Bon, boss tɛ pour le moment. Boss tɛ yen fɔlɔ. Ayi. Ok, c'est bien. Mais i b'i kɔbala Menmo dɔn wa? Menmo Lezeni. Ouais, m'ale dɔn, ale grand frère ye. Mais i n'ale tɛ se ka fitinin dɔ kɛ wa? Bon, a bɛ dépend n'a kuma nana a bɛ kɛ sinon an bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ kuma fɛn bɛɛ o an cɛ. Mais f'aw fila dɔ la kelen ka départ kɛ de. Voilà, o kɔni o b'a la minɛ. Kelen de kan ka départ kɛ. Awɔ. Mais i ma fitinin kɛ fɔlɔ? Non, ma fitinin kɛ fɔlɔ. I fana m'a ɲini? Bon, non tiɲɛ yɛrɛ la m'a ɲini. I ka idole ye artiste jumɛn ye Mali la yan? Bon, idole min yɛrɛ ka di ne ye san o ye Yakuba Jiri. Ah mon père. Ah ouais, donc ale de y'i ka idole ye. Voilà, ale de ka di n ye trop. Non, c'est bien. Mais n'a fɔra k'i n'i ye ne sigi yɔrɔ min e sigi yɔrɔ min filɛ sisan k'e sigi ka Yakubu sigi yan nɔ e bɛ mun jumɛn f'a ɲɛna? Ah bon, tiɲɛ o bɛ sɔn ka kɛ koba yɛrɛ. O bɛ sɔn ka kɛ koba ye. Ah ouais. Donc a ka di e ka fitinin kɛ n'ale de ye. Iyi ne y'a sɔrɔ a bɛ diya n ye trop. Ok mon père i ɲɛ tɛ i dɔgɔnin filɛ k'a bɛ fɛ ka fitinin kɛ ni e de ye. I m'a ye mɔgɔ kanubaga tɛ sɔn dɔn i la mɔgɔ kanubaga a tɛ sɔn foyi dɔn i la ninnu y'aw dɔgɔninw de ye aw kan ka opportunité di ninnu ma k'u dɛmɛ pour que aw ma se yɔrɔ min na ninnu ka tɛmɛ yen bɛɛ kan i n'a fɔ aw kɔrɔw fana bɛ se k'o kɛ aw ye cogo min na aw fana bɛ se k'aw se k'o kɛ aw dɔgɔninw ye ten mais sisan ni e bɛ se k'a bila jɔnni na de. I n'a fɔ. Rappeur kun c'est bien e bɛ se k'a bila jɔnni na sisan. Bon est ce que ne bɛ se k'a bila mɔgɔ la sisan fɔlɔ. A dabila dɛ. N ko basa b'i ni cɛw fɛ basa b'i ni cɛw fɛ o. Bon o bɛ kɛ dɛ mais ne bɛ fɛ ka layɛ n yɛrɛ ka propre moyen dɔ de la ka ko dɔ kɛ pour que dɔ fana ka nege n ta in nɔfɛ quoi. Ok mais komi sisan e ko ko Yakubu de i ka idole ye. Awɔ. Bon tile filanin in dun na wagati min na ale ni Wiziwozo ka kow tɛ ten kosɛbɛ. Sisan ni ne ko n k'a bila Wiziwozo la i tɛ wa? Bon parce que mɔgɔ yɛrɛ b'i tan bila olu clasheli la. Awɔ. Munna? Olu fanga ka dɔgɔn dɔɔni. An ma kuma ye sa ko olu fanga ka dɔgɔn jɔnni fanga ka bon? Bon fangabatigi camanba bɛ yen fangabatigiw camanba bɛ yen. I n'a fɔ? Tel que Yang BG bɛ yen Mamusolu bɛ yen tɔgɔ camanba b'olu la. Yang BG ka kɛlɛ ma nɔgɔn. Ale ko kɔrɔ bɛ bonya sagoya ale ta ma nɔgɔn dɛ. Kɔrɔ bɛ bonya mais a n'a position de fɛnɛ do. Ok donc kɔrɔ bɛ bonya mais a n'a position. Voilà. Bon e hakilina ye jumɛn olu ka ko ninnu na? Bon comme bɛɛ bɛ ka a fɛngɛ i ka bɔ fan bɛ yɔrɔ min na i bɛ taa yen nɔ de. Merci. A bɛ dɔ arranger ka tɛmɛ dɔ kan. Donc e kan k'i ka bɔ fan de fana ɲini i bɛ don de ni ko kɛra forobata ɲagaminen ye mɔgɔw bɛ ka don dɔrɔn i fana bɛ don de quoi. Ouais o fana ye tiɲɛ. I fana bɛ don de i bɛ don i ni farima-ba dɔ bɛ bɔ dɔrɔn i b'i ye quoi. Voilà o fana ye tiɲɛ. Ok tu es en couple? Ouais n bɛ couple la. A ladonna? Non a ma ladon fɔlɔ a ma ladon. Cɛ ni infidèle ye dɛ. Awɔ. I bɛ couple la? Ouais n bɛ couple la. Ok i bɛ se k'a tɔgɔ daminɛ fɔ? Bon a tɔgɔ daminɛ lettre daminɛ m'o dɔrɔn de fɔ. Awɔ o de ko don. O ye F de. F. Oui. FB. Ayi non FB tɛ. FD. FD. Tɛgi o ye n tɔgɔma de ye Tic-Tac. Walahi ne ma ɲinɛ Tɛgi o ye n tɔgɔma de ye Tic-Tac FD. FD. C'est bien. Donc infidèle bɛ ja koyi. Non an tɛ infidèle an ye fidèle dɔrɔn de. C'est bien. La mère b'a dɔn wa?
Oui, lamɛn b'a dɔn. Mais don n'a nataw la a ka di ye k'a ladon. Bon, a bɛ i n'a fɔ n bɛ laɲini min kɔ n'o sɔrɔla a bɛ ladon ni Ala sɔnna ni Ala ma basi kɛ a kɔni ka di n ye. Jogo min bɛ Mali rapɛrw la Ala Ala ka nin den jarabi Mali rapɛr la n'o tɛ a bɛ ɲɛ. Non, bɛɛ tɛ. Mɔgɔw jogo tɛ kelen o. Non, parce que u b'i tɔgɔ utiliser de u t'i ladon. N y'a ye quoi, n y'a action ye a ka ca. U bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ u bɛ ko n'u kɛ ɲɔgɔn fɛ san 1 san 2 san 3 pawu i bɛ bali k'u kɛlen ka ɲɔgɔn bila ten. Fana ma ɲi dɛ. Non, o ma ɲi. Ko b'o dabila ko ma ɲi ko rapɛrw b'o dabila. Ok. Ayi, c'est bien. Bon, an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ i bɛ sɔn ko de la wa ou bien i bɛ clip ko préparation de la wa? Bon, clip ko de bɛ sen na. Clip ko bɛ sen na an bɛ sɔn ko la sɔn yɛrɛ caman b'an bolo minnu yɛrɛ ma bila u ma sigi hali studio la fɔlɔ. Ok, mais i bɛ clip ko min na mɔgɔ ye dɔɔni k'i a labɛnw na? Bon, a wari a financement na mɔgɔ ma financer manager yɛrɛ de bɛ k'a bɛɛ financer tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. Ne ka manager tɔgɔ ko Bob. Bob. Oui. Bob. A bɛ Kɔba la bɛɛ b'a dɔn. Ok. C'est bien. Donc, ale de b'i ka clip financer quoi? Ale de bɛ ne ka clip bɛɛ financer. Ouais. A wari n'a fɛnw. Ale de bɛ jɔ n'a bɛɛ. A déplacement hali studio taga wari tuma dɔw la ne y'a wele ni sɔm jara n'a ko ko an ka taa sigi ni ne ko ko wari tɛ a b'a wari di an bɛ taa sigi. Non, manager i ni foli ka kan. I kan ka fo i jija i k'i cɛsiri i ka artiste ka bɔ ni timinandi bɛ nɔbɔ ko la. N'i timinandiya a ka ca la i bɛ nɔbɔ ko la. N ɲɛ bɛ artiste denmisɛnnin caman b'a la bi u bɛ yɔrɔ min na tel que Dumamsi, Serishe, Lidu u ka managerw de y'u jija k'u cɛsiri u filɛ yɔrɔ min na nin sera yen nɔ. N'a sɔrɔ o juguya tun bɛ u ka manager la a daminɛ wagati min sera yɔrɔ min na u tun tɛ se yen nɔ. Donc ni i ni mɔgɔ jɛra baara la donc i jija a da kana na bɔ i la quoi. Ok, c'est bien. Maintenant i ko k'i bɛ clip ko labɛn de la. Ok. Manager bɛ ka i financer. I ko manager de b'i ka son n'i ka fɛn bɛɛ financer. Hali moyen de déplacement ninnu a bɛɛ ye manager de ye. Manager ni foli ka kan an bɛ manager fo nin yɔrɔ la. Donc a ka jija a ka cɛsiri ni Ala sɔnna a ma inshallah a ka d'a ye i ka kɛ min ye i bɛ kɛ o ye. Ni Ala ni Alakira sɔnna a ma. Inshallah. Mais i b'a fɔ i fakɔrɔba ninnu ni i somɔgɔ minnu bɛ yen olu b'a kalama k'a fɔ i bɛ dɔnkili da. Olu bɛɛ b'a kalama. Kelen yɛrɛ de tun b'a sɔn mais o fana sɔnna sisan. O ye mun ye? Bon o ye n fanicinin yɛrɛ de ye. Ale tun ma sɔn wa? Ale tun ma sɔn dɛ a tun t'a fɛ yɛrɛ. Tuma dɔw yɛrɛ la ale tun bɛ to k'a fɔ de ko ni ne kɛra rappeur ye dɔrɔn ko ne k'a bila n kunna ko ne fa t'ale tun b'o de fɔ. Ala mais an bɛ don min na i ko bi. Non a sɔnna. A y'a faamu. Parce que hali kɔsaranin na n ka video dɔw lajɛ n yɛrɛ taalen famille na yen nɔ a ye n ka téléphone minɛ a yɛrɛ tun bɛ to k'a lajɛ an b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ok, c'est bien. Fana ka ɲi an b'a fana fo nin yɔrɔ la Ala ka ɲɛ mɛn a la. Amin. Ya Rabbi Alahu ama. Mais i dɔgɔninw bɛ yan? Bɛɛ bɛ yen. U ka ca. C'est bien. Kɔrɔ b'i la? Non kɔrɔ tɛ yen. Aw ye fɔlɔ de. An ye fɔlɔ ye. Ok. Maa filaw. Fɔlɔ ye filani laban ye filani. Filani sigiyɔrɔma fila. Ouais. Vraiment. Fɔlɔ ye filani ye. Laban ye filani. Lagaro fana ye filani ye. O ɲɛna. Ala k'an ɲɛ mɛn an b'a la. Amin. Ala k'a ta fanga d'an ma. Amina. N'i fana ye wari sɔrɔ kana taa bɛɛ di FD ma dɛ. Non. Moitié. A tɛ foyi sɔrɔ. Foyi tɛ d'ale ma. I hakili to musokɔrɔba la. Ale fɔlɔ de ye sɛgɛn daminɛ. Depuis a daminɛ fo bi ale de bɛ ɲani na. Donc a jigi ye aw de ye. Aw de kan ka aw kɔfilɛ a la. O bɛ kɛ o. Ni Ala sɔnna a ma. Ni Ala sɔnna. A b'i n'a fɔ ne ka kuma in bɛ kɛ cogo dɔ la dɛ. Non foyi. Foyi a tɛ ka kɛ foyi. Ji bɛ ka ci ɲɛ kan. Non foyi ça passe. Ok, c'est bien. Ko ninnu ma nɔgɔn kuma dɔw la. Olu b'a la. A bɛ ɲa. Mais i dɔnkilida tɔgɔ? Dɔnkilida tɔgɔ ye Talk Society. Talk Society. Ok, Talk Society. A bɛ n'a fɔ muso ka di ye dɛ. Non olu tɛ n ka koba ye o.
mais an ka ɲɛɲini na o fana ɲɛna dɛ. Non, olu tɛ n ka ko ba ye. Muso u yɛrɛ u b'a dɔn aw ɲininka u b'a dɔn ne ka muso ko man bon. A fɔra k'i to k'i falen. Ayi. I bɛ dɔ ta i b'o bila i bɛ dɔ wɛrɛ ta. I b'o bila i bɛ dɔ wɛrɛ ta. Du kelen kɔnɔ kare kelen kɔnɔ. Du kelen yɛrɛ o ma ɲi dɛ. O ma ɲi. Ko ye vengeance ye. O ye vengeance i yɛrɛ b'a ɲɛ dɔn o tɛ nin ya. Mɔgɔ b'a dɔn n'a sɔrɔ i y'i ta dabɔ vengeance ye. Non ne ta tɛ vengeance ye. I ta ye jumɛn ye? Non ne ta ye bɛn dɔrɔn de don. Ko bɛnna dɔrɔn de a bɛnna ten tɔ dɔrɔn de. Sinon vengeance nin man di ne. O kɔrɔ i y'a kɛ i ma ye n ye pièce d'a ɲɛ n y'a sɔrɔ. O kɔrɔ i y'o kelen kɛ n'est-ce pas? Bon awa n bɛ se k'a fɔ n y'o kelen kɛ. A tɛ ɲɛ i ye pièce d'a ɲɛ n y'a sɔrɔ. Mais ni ne yɛrɛ y'i ɲininka est-ce que l'amour existe? Bon ne kɔni bolo ça existe ne bolo. Ne bolo. A bɛ yen. A bɛ yen. A yɛrɛ. E delila k'a ye? Awɔ hali ne b'a dɔ la ne b'a dɔn. E belebele. Wayi yeah. Awɔ. Mais est-ce que mɔgɔ b'a fɔ fɛ est-ce que fɛ ye jumɛn ye? Bon tɛ se ka fɛn fɔ fɛ kan ten kosɛbɛ mais n kɔni b'a dɔn fɛn tiɲɛ de don a bɛ yen. Awɔ a bɛ yen. Mais kumakan duman de don wa comportement de don wa dumuni duman de don wa? Bon a tɛ nin si la dɛ fɛn yɛrɛ kɔni a bɛ diya n yɛrɛ dɔrɔn de bolo n'i ye mɔgɔ kanu dɔrɔn o kɛlen don. Ok c'est bien. Seydou ni Amidɔli ka séparation e hakilina ye jumɛn ye ko la? Bon a bɛnna ou bien a ma bɛn? A kɔni ma diya ne ye. Awɔ. A ma diya i ye munna? Bon o tun bɛ cogo min na n'a fɔra k'a fɛnɛ tilala ka kɛ tan tɔ a man di mɔgɔ si ye quoi. O de kosɔn ne ye ɲininkali kɛ est-ce que l'amour existe? A bɛ exister i bɛ taa sɔrɔ bɛnbaliya fitinin dɔrɔn de bɛ yen. Mais est-ce que e sigilen don a kan k'u bɛ se ka segin ɲɔgɔn ma? C'est possible a bɛ se ka kɛ. A bɛ se ka kɛ awɔ. Mais a ye den sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ fɛ a bɛ se ka kɛ? A bɛ se ka kɛ foyi t'a la. Den sɔrɔla min fɛ o ta bɛ kɛ mun y'a ko la sisan? O fana b'a faamuya dɔrɔn k'a bɔra yen nɔ de ka sɔrɔ ka se ale ma ni dɔ tun b'a bila ale tun t'a ta o. Question bɛɛ réponse b'u bolo. U bɛɛ ye kɔ kelen jɛgɛ de ye. Donc jagoya de don u bɛ ɲɔgɔn défense ta. Voilà dɛ. Dɔ de y'a bila ale y'a ta. Awɔ. Donc a fana bɛ se k'a bila kunna k'a bɛ se ka segin a kɔ. A bɛ se ka segin dɛ. Muso ma ɲi dɛ. A bɛ se ka segin. Awɔ. Donc muso ma ɲi quoi. Muso ma ɲi dɛ. Muso bɛ mun ye? Muso Komi e ko ko muso ma ɲi. Muso bɛ sɔn ko bɛɛ ma k'a yɛrɛ kama. Muso bɛ sɔn. Ne kɔni ne b'o dɔn. Awɔ. Ok sanni ka taa yɔrɔ jan n bɛ kɛnɛ d'i ma. Patega munɛ kali koko ka miga yɛlɛ fo 7e santé duguma fɛn bɛ so la jeli bɛ taratu la mayi bɛ jabali tu la putain droit de so ka sɔrɔ ko sugu la an ka esprit kale désormais le temps comme le bout ka kuma tɛ ku Bazo ka gulutigi me ani alma banshi kamsan fuck alligator ba ye fafula nyamlen ko ina igo na jamal dogara animal mega karabal apeta nga damada ma wala me jira duka ka soro go samya ti ushire tanti kuba tanti ya ga mazo sinati i yara ga joy bi yara ko joy ali foro ali achama gara selin ja ali jabati nigga be like nigga shit I'm cool. We got a man feeling a baby got piri o Santa Fe. Now we gonna do it after to a piri do con nigga me nigga be. Man in blende security wa on nigga mobi kasange nipla lila yo fudarti. Segie bora nego to tamni ngasike man nego panamni.
ay jinte patlange nga afame minela temengo aseife nimegi bishigo stopute balana korote musogola teranga wulugo kingo bantele chani epede mukele gope latiri kabel so esigida torogo ferlo tanae mugai fadinga tesi parigi jan Ojala c'est bien maintenant c'est ça et il bora ka frapper depuis quand ça mais ni tani edi jamana il paraît qu'abina fait malo ya den bon mugo wo fo neto jatimina ko saba mugo wo fo yoro mais mugo to ki weli prestation no ni on a bon ta prestation chama ere la ko sa ina ibal maga bora ka concert ke min mo le jeni med mo le jeni tara no awa nyongo igera ok c'est bien concert est reçu là non concert jara toro mais yoro ma déjà concert ke non ma concert ke folo chara la pourquoi pas bon anya programme me ko do dona goro ora kunche ko balay no e anya programme gam na keno ok mais parent ni bula parenti marenti imani ni pana komi ako erema sababa soro ora to anya to isno angmena anyini ere ay ka parent ni yere la quoi genre ndaro ni ba jate ni bi do bi ni buga dong la me o to ka mo ko do to fo mon parent karta mon parent wi mo ko to ko to na quoi na ko ka parent o ti wa bon nema fe ganga ko be ayere dia o fen mais ma parent ni quoi imani ni wi amma jaye ka kere wa wi no manyini ok mais ya soro akadi ya soro akadi toro parendu akadi toro ni ya fen fe soro ok c'est bien donc au koro il bi se kana concert mais pour le moment bon dema waka ko fene bala parce que ni dema waka arrêter mo la concert à financement mano franchement mano mene mais ni mo ko yewele prestation ni sen na yi warde dima wa bien ira de biga politique ya ou no hisira ka mindi mo de non ne ma delego o lu fenge ke folo na fo mo gi wele iga warim na tigila kere la prestation ere kadne ne ere ba nyini ere de ne wa nyini mais ne ma delega warim ne mo la folo mo ko gon me war ne man ne tara bo war ne ma me ne te war proposer ok c'est bien o fene kaino anga émission minate afunte rola ok tane o che politan jimendi ye bulu kadi kanu bogo ni la jaboma be ufo ko sebe ufo to sara soro ani mon mego chibla gan leni wakati na mo bela jelen fo Allah go sara amina ya ni nani en compagnie ale to bon ale to go bafi ma wo go bega oui ok ama fene fo ko sobe atimina kadisa ala kani sara amen très gentil iterga de yoro iterga ere amin ama ko la jaba ko ma on ni tini au kunye garjega bi ase ko kara ni ne bi ta di au ma ni matara mani maka jonya jo ana ami no soro ya me wakati were tano che di ne adiela ani beauté fait ami merci beaucoup c'est très gentil ok ami Kennedy ang artisima System Genjutsu Blue Corporation Arigato Derby Oche Ninja Derby on the fucking track Kabumego Marashi Parashi Dome Kalsi Kiro Bachi Unibatek Unibashi Kiro Marashi Kapasi Utawamu Marashi Kiro Tadi Bane Sira jana sabate taba don sifa dare de la sabate me chiya sama pa to ka ke me jab ni jula to fa taba ba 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 ma ya ko fela la awda si to su na ba ya me tana dare la anga kesi sa se ta tana ke frogo na se di me abe na fa suba ba fa ka ye fa ka ti amenu pusa fuka for atomi Sina muna tulipa fina atomi Unitage
Société de church, vous n'avez pas de temps là. Okay. King Society. Bita intermenen ko fene mo kami makubila wila so. Bon, pour que les la soro, il se ka manager contacter manager numéro 79 89 61 30. Compte YouTube bibula. Compte YouTube Bemolo. Atoko. Talk Society. TikTok do. TikTok fene compte Society 1. Facebook. Facebook fene Bemolo fene Talk Society. Okay, mais tu n'as pas qu'un follow. Bon, mais sinapuga, mais te baraka sinapuga kumabe. Okay. Mais fama le mo fene Talk Society. Okay, c'est bien. Amani ala fini mo yimombe. Amen. Demain, il hakilite ala kibite romina. Déjà c'est non. Yoro mini plenye mini demain. Genre abina ko yé mali ardene quoi. Oui. Parce que ni ake ni tani mali toko yoro la. Ama demi ka yoro mina. Okay, ama po kanu wako anilaje bako nyine. Ni ala maka jona jira na mi ngon sura ndoko ngore. Mama no ne ni jona mami gatila ko tika ya famo kante dunia. On be dirin tani kitini ni ami kalan su ama poko polo. Ala kan si joga dok nyele kono bye.